بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراطك المستقيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنو كعلفو كبركة على فلان كفى أمن نعمة نكشني نافع أكو جايا كراك صلى الله عليه وسلم أنا كسودن كيو أنا جنيون أنا مغامر تغروكو فكتا سي القيامة جودما. أمي الله سبحانه وتعالى دلي أكنو بلا جلين فرنيونكا في جنة الفردوس الأعلى. أمي الله سبحانه وتعالى دلي ألك يا فما ألك مكوتو ألك نمن نانغا باركيلوني ألك نمن ني كودومبالوكا كودومباليا باراوي ألك سطورا ألك هيراكاني ألك بنسماكاني دون نفما ألك نويا أمبلا جليني. أمي الله سبحانه وتعالى دلي الإسلام يفرو ألك يافا بلا جلما أنتو أني ولتو كرا أني كرله. أمي الله دلي ألك نغدو بلا جلن جابي. وتمنى نكفى نيانا ولنا كني نودي أصول الإيمان في ضوء الكتاب والسنة لمن يجوسون أننا القرآن كنا جمعنا أن كراك سنة صلى الله عليه وسلم. ولندي كم مبالا أنغا لمن يدو كلمن يجوسون دو أني نفهم بسرو جوسين نوننا كمانا منا نانيو دو avec sababu ye an bɛ ala dɔn ka ala ka mɛlɛkɛw dɔn ka ala ka kitabu jiginnenw dɔn k'a ka cidenw dɔn ka dɔn laban k'o fana dɔn ani ka latigɛ dɔn. n'o bɛɛ lajɛlen dɔnna o bɛ kɛ sababu ye k'an ka limaniya jidi. an bɛ ala deli ala k'an ka limaniya jidi. ni limaniya jidira
ibe hera doronde kono meni limaniya nagashira adola ben nagashi fa be toli ina fo fini be toli cogo mun na an bɛ ala deli ala k'an kisi o ma kira sallallahu alaihi wasallam a ko a y'aw ka limaniya kurakuraya waati bɛɛ lajɛlen a bɛ kurakuraya ni ala kosuma ye ni kurana kalan ye ni wajuli lamɛli ye ni ka seli kira ka sallallahu alaihi wasallam ani k'i yɛrɛ fɛsɛ i ka baaraw la an delila k'o fɔ yan an bɛ segin a kan k'a sabu kɛ dɔnni kuma ka segin a kan waati bɛɛ lajɛlen a tɛ nɛgɛ bɔ a bɛ nafa dɔnnibagaw dɔ ko n'i b'a fɛ k'i ka limaniya kurakuraya k'i k'i jija ni dugu jɛra i ye baara minnu kɛ ɲuman na ani juguman i k'i hakili to a bɛɛ lajɛlen na wa ni su kora kumana mun na i bɛn'i da i kɛlen kɔfɛ ka sigi i ka dilan sanfɛ i ka i yɛrɛ jate bɔ k'a ta dugu jɛlen na fo ka taa bila da waati la ne ye ɲuman jumɛn de kɛ i ye ɲuman minnu kɛ i b'i hakili jigi olu la i bɛ ala tanu ala mun ye bɛnsɛnba k'i ye n'i sera ka o ɲuman ninnu kɛ i bɛ ala deli ala k'o minɛ i ye ala k'a jidi fana o la ko dugusɛjɛ ni ala sɔnna ma i ka ɲuman kelenw bɛna caya i ka filɛli kɛ fana i ye juguman minnu kɛ k'a ta dugujɛ fo ka taa bila i da waati fɛn minnu min ni ala cɛ yanni k'i da ka sunɔgɔ i bɛ yafa deli ala fɛ ala ne ye nin baara in kɛ dɛ n filila n y'a kɛ ala n y'a ɲini fɛ ka yafa n ma n'o kɛra ala bɛ yafa i ma mɛ fɛn mun ye wali hakɛw ye i ka décision ta ni dugu jɛra i ka taa segin a tigilamɔgɔw ma ko ni adamaden y'a yɛrɛ jate bɔ nin cogo in na limaniya bɛ jidi i b'a ye i ka ɲuman bɛ caya don o don i ka juguman bɛ dɔgɔya hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum a y'aw yɛrɛ jate bɔ yani ala ka jate bɔ ka s'aw ma a y'aw ka baaraw pese a k'u poids dɔn diɲɛ kɔnɔ yani ala k'a pese bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn wa i ka limaniya bɛ degɛrɛ mun na i yɛrɛ b'o dɔn i jija limaniya bɛ jidi sira minnu fɛ i k'o siraw dɔn i ka baara kɛ n'a ye n'o kɛra i ka limaniya bɛ jidi ala k'an bɛɛ lajɛlen ka limaniya jidi ala k'a jidi ala k'a jidi o la an ka walanda kun bɛ yɔrɔ min na o de ye diɲɛ wuli tamaserew a kunbabaw minnu ni diɲɛ wuli waati yɛrɛ ka surun walima minnu ni diɲɛ wuli tugulen bɛ ɲɔgɔn na n'a kun bɔra ka ban u bɛ tugu ɲɔgɔn na i n'a fɔ kɔlɔsi denw tugulen bɛ ɲɔgɔn na ni ye kelen sama kelen bɛ gɛrɛ ni ye kelen sama dɔw yɛrɛ bɛ gɛrɛ o la diɲɛ wuli tamasire kunbabaw ni kelen kun bɔra ka ban tɔw fana b'o nɔfɛ ka na an bɛ ala deli ko ye ala k'a nɔgɔya wallahi saya yɛrɛ man gɛlɛn saya ko de ka gɛlɛn n'a sɔrɔla k'an kun bɛ sa saya kɔfɛ foyi tɛ yen o ka nɔgɔn mɛ saya kɔfɛ i bɛna sɛgɛsɛgɛ i bɛ ɲininka i ka baaraw la i bɛ ɲininka dɛ
يفهم فنكه ابن ينغا بلا جلنا وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا ala ko kaba mbela jelen fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ si tɛ to yen k'a fɔ karisa bɛ min a ma ye a ma na o kuma t'a la bɛɛ lajɛlen mɛna ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين alako ame bara munun kɛ bara nunu mina pese de bara nunu mina irana wa bara kebaga yɛrɛ bɛ pese bara sɛbɛnna gafe minnu kɔnɔ olu bɛ pese limaniya mun bɛ dusukun na o de bɛ girinya ala k'an ka limaniya girinya n'i ka limaniya jidira i poids bɛ girinya ala yɔrɔ ala k'an poids girinya o la tamasere minnu tora an b'a fɛ k'an da maga olu la teliya bolo ma yaasa dɔgɔkun nata an na don walanda wɛrɛ kɔnɔ insha allahu ta'ala tamasere fɔlɔfɔlɔ min b'an bolo bi o de ye khuruju ya'juj wa ma'juj ala ka danfɛn dɔw bɛ yen ko ya'juj ani ma'juj olu boli o bɛ kɛ diɲɛ laban de la ala ka danfɛnw don danfɛn minnu don u ka ca kosɛbɛ maa tɛ se k'u kɛlɛ u caya bolo o ko an fa Adam walima Nuhu alayhi salam ale denkɛ Yafith u bɔra o de la u bɛna bɔ diɲɛ laban na u mankutu nana ka hadisaw kɔnɔ dɔnnibagaw kuman'u kan k'u ɲɛw ka misɛn u ɲɛda kɔrilen don u yɛrɛ u kuntala a man ja dɔw y'o kalan olu sina k'a fɔ ko non k'u bɔra ko ye chinois ye a ye chinois tɛ ka sabu kɛ chinois ye maa qualité mun ye olu kun bɛ yen ka ko ala kɛra nalen ye walima de n'a kun kɛra wulu ye diɲɛ kun bɛ wuli k'a sɔrɔ ala kɛra kun ma na chinois tɛ dɔw fana ko turkiw don olu si tɛ u ma na fɔlɔ u bɛna dɔn mun na a tɛ dogo maa si la ala ka n'u yira n na ala ka n'u yira n na ala ka san miliyɔn caman don an n'u cɛ u nali hɛrɛ t'a la allah subhanahu wa ta'ala ko حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا الله سبحانه وتعالى أجرني آية إنكنو كافو يأجوج ومأجوج olu ye jamakulu ye jamakulu mu ni Dhul-Qarnayn ye baraji jɔ u ni diɲɛ mɔgɔw tɔw cɛ atuni zubur al-hadid hatta idha sawa bayna as-sadafayni qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran Dhul-Qarnayn akan qissa mun fɔra fi akhir surat al-Baqara ale de ye baraji ba dɔ jɔ u ni diɲɛ mɔgɔw cɛ o baraji mun jɔra ala ko n'o dayɛlɛla u bɛ bɔ ka caya hatta idha futihat ya'juj wa ma'juj
وهم من كل حدب ينسلون وبدو فملا جلفه وبيل فملا جلن سانفه mantondo ukacha motse ko kele mais ala yuda ulube bo kabe jien wuli watima qad lakira ko hadisa kono sallallahu alayhi wa sallam fi hadithi Zainab bint Jahsh radiyallahu anha ala kira ko sallallahu alayhi ako ala kira dona ale kadnono la ajati gelendo asranendo أقول لا إله إلا الله ويل للعرب من شر قد اقترب فتح من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه وحلق بين إصبعيه البهام والتي تليها أدنى فرمسوين جاتك إلى أسراني أكو بنبي عربوي bonebe arabu ye ka sabu ke tora do kumbora akoy yajuju ni majuju be yoromuna baraji mumboni jeche ako ni nyona dayre lala ni nyona ni woni fitini muflane ko nyona dayre la kono ni nyona ni ube ka se ma fitini musoro o ni nyona yi o nyona ni dayre le ala kira ko ko fitna kumbora o nulu bora do mun ladum ya do hera tola de idan angado ngafo Allah subhanahu wa ta'ala se masado Allah subhanahu wa ta'ala akaddan fendo be antse kuluye kasabu ko dana choko mun nanyuye adola ama hakli billah إذن يأجوج أني مأجوج ولو بولي وجيولي تمسير دوي دون بغاوي مسألة دوفو نيورينا دوكو ولسلي مويه كما سوهرما كو لسلي أدم ديوندي نبي الله نوح على دنگ يافث وبونا وديدو دو فنكو اي كو آدم ديوندو كومي كو حوا كو ديونتي دون ما چام كو نينتي سواباي آدم اي ديمونو سورو usor la hawa wude fe mo yokuma chama foka sogora o sogo in kono kuma yi dalutala kafo mo on ngone adama dewndo ko bora mo mona o de yafith o fana bora mo mona o de nabillahi nuh alayhi salatu wassalam uboli koni obna ke jewli tamasire mu nakabo masalan mo ko fe ode ubeyrajme baraji mun glana oni jemo oche ko beyrajme joye baraji ndla ودي ذو القرنين وننا سورة كافي لبانا دون بغا فانجامان كو يرمادو ala koni yu dugana ma wina bo dondo la do fana ko ayi ku yoro dona ko ka sabu ke masake do al khalifatul wathiq ko jamakulu do dla ka sebe la jilen kuye ku kata ni yoro nyine dugolo sanfa o dugolo sanfa la o watila jamana munun kumbe kuya be yala kelengele
jamana ni jamana, dugu ani dugu. K'u taara yɔrɔ dɔ la, gun dɔ la, u kɔni ye yɔrɔ datugulen dɔ ye, a datugura ni fɛn mun ye, o de ye nɛgɛji ye. K'u ko a bɛ sɔrɔ u bɛ nin yɔrɔ in de la, a bɛ sɔrɔ nana fɛn o fɛn na, siga b'o la. An k'a kɛ fɛn dogolen don, Allah subhanahu wa ta'ala de b'o yɔrɔ dɔn, anw t'o yɔrɔ dɔn. U nakun ye diɲɛ wuli tamasire dɔ ye, anw ma Ala deli o waati k'an sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ye. O bɛ yɔrɔ mun na, an ka n'o dɔn yɛrɛ, o ka fisa ma an k'o dɔn. Tamasire mun bɔ kɔfɛ, an kun ye tamasire dɔ fɔ, n'o de ye Alkaaba ka ci. Kaaba mun n'a bɛ Ala ka lahɔrɔma misiri kɔnɔ. Dɔnnibaga dɔw fana y'o jate diɲɛ wuli tamaserebaw ye, k'a sabu kɛ hadisa mun nana k'a fɔ fɛn tan bɛ yen n'olu kun bɔra, n'o bɛ ban waati min na o b'a sɔrɔ diɲɛ wulila, ale b'o kɔnɔ. Idan dɔnnibaga dɔw y'a fɔ cɛmancɛtaw kɔnɔ, dɔw ko ayi, tamasere dɔ mun bɛ na diɲɛ laban na, ko Alkaaba in bɛna ci biriki biriki. Comme ko silamɛw anw de bɛ damatɛmɛ kɛ, Alkaaba ni bonya mun ka kan an b'o bonya bɔ a kan, an tɛna bonya tuguni. Ani bonya mun ka kan o tɛna k'a ye tuguni. Lahɔrɔma min b'a la, kumana mun na anw yɛrɛ ye lahɔrɔma in lawuli, Ala fana bɛ mɔgɔ dɔ bila, o bɛ na k'a ci siɲɛ kelen ka bɔ yen, n'o ye Dhu Suwayqatayni. Mɔgɔ finman don ka bɔ Éthiopie jamana kan, i n'a fɔ kira y'a fɔ cogo min na sallallahu alaihi wa sallam, Bukhari ni Muslim kɔnɔ, a ko yuharribu al-Ka'bata Dhu Suwayqatayni min al-Habasha. A ko Dhu Suwayqatayni mun bɛ bɔ Habasha, n'o de ye Éthiopie jamana ye, a bɛ na Alkaaba ci bɔgɔbɔgɔ. Alkaaba citɔ Ala kan'o jira an na, o fana ye diɲɛ wuli tamasire dɔ ye. Kira sallallahu alaihi wa sallam a ko n'a y'a ci, yan'a k'a ci, masiri mun b'a la a b'o bɔ a la, fini mun b'a la a bɛ fini in bɔ a la, a b'a langolonya. Kira ko i n'a fɔ ale ɲɛ de bɛ Alkaaba la, kumana mun na n'a langolonyara n'a bɛna ci, cɛ in bɛna k'a ci. Mais o b'a sɔrɔ an silamɛw anw de ye damatɛmɛ wale kɛ, Ala ye mɔgɔ dɔ fana bila ka na o kana baara in tɔ dafa. N bɛ Ala deli Ala k'an kisi. Kojugu minnu bɛ daminɛ, Ala kana sɔrɔ a kɔnɔ, Ala kana sɔrɔ a kɔnɔ. Kojugu o kojugu bɛ n'a kun bɔra, i b'a sɔrɔ a sababu ye mɔgɔ dɔ ye. N'o sababu kɛra mɔgɔ min ye, walima n'a sababu kɛra mɔgɔ minnu ye, mɔgɔ mɔgɔ y'o baara in kɛ, a bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ a kɔlɔlɔ la. Tamasire min b'o kɔfɛ, o de ye ad-dukhan, sisi. Yani diɲɛ ka wuli, sisiba dɔ bɛ na bɔ. O sisi mana bɔ, a bɛ diɲɛ bɛɛ minɛ, a bɛ diɲɛ bɛɛ datugu. Kira ko n'a donna mumini nun kɔnɔ k'a bɛ mura bila i la, walima a bɛ tɔɔrɔ mun se ma i n'a fɔ mura bɛ tɔɔrɔ mun da i kan. Mais kafiri kɔni k'a bɛ don o wo bɛɛ lajɛlen fɛ, ale kɔni a hakili bɛ tiɲɛ de, fiɲɛ donna a fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Y'a dɔn ni hadamaden hali ni tasuma donna yɔrɔ la, mɔgɔ min b'a kɔnɔ, ni sisi cayara, n'a ye sisi caman kunu, a bɛ kɛ cogo min na an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. O tɛ yan, kafiri kɔni k'a bɛ don a wo bɛɛ lajɛlen fɛ. Mais mumini silamɛ n'a donni nun kɔnɔ, ko n'a gɛlɛyara, o de ye ka mura bila i la,
ala be islamu fede ala be mumunu fede me kafir ko ni abedo awo bela jelefe o tasmai o shishi o shishi bade na bora sanfe abe jigi abe dugolo bela jelenda tugu Allah subhanahu wa ta'ala ko fartaqib yawma ta'ti as-samaa'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nasa hadha 'adhabun alim ko kirama ko kafirun nu e ku kono doni kana karoto ma domuna ni sangolo be nani shishiye shishi fima shishi mu bela jelemba natoy ibada ni adaba fa ga alama de halaki wati dola ube halaki ni femu ya alaba yirawla jamakulu do be ala ya kanu ku halaki mana muna kangar daruye umaso uga samena famu fe iyado samba fi oyoro defe aunga samba fi fanyu mefe korofe la tewa o sanya fi yorola uga samena famu fe ukoni ye sanfinde ni ala sona samena ja o ala kanyangata de katuma uko hadha aridun mumtiruna nimbora ninsain fi na yorola anga sambe fi yono mu fe gachaya hadha aridun mumtiruna alako bal huwa mastajaltum bih ayfamu la nyini odenana amma fa kun nyangata kana ala kun nyangata na lefleni bela jele halakira onyo wana werebe Allah subhanahu wa ta'ala kumana muna salih aleka mugu kama ante liman yaniye fika nyogome de labo farakono wakani jo amedala sino anti dala ayala wele nyogome poira kabo kuluwo kono kanijo kawli man yarawa ukono amaso alako dansa gorada alako tamatta'u fi darikum 3 ayyam ayawda mutaga dugo kono kile saba alay kile saba de duma ultimatum ko fewo fen kadawi ayodum fino finin kadawi ayodo absaka fewo fenge ayoke kile saba de bawolo kile folo kera dugu jera tora ka fanyo makama fo kile saba ko kile kele morala usigale mbala kile filan kerate uyaye unyew be kable ni munye karsa inyebla de ke ta fara ble neno de ubenye blena uyalo ngafo ko mu fora sigatala kile sabanando alaka halaki soroma abela jelen bina kumereka ka bela jelen nintige sur place wala alaka halaki nabena anna choka chade ame ala deli alaka na halaki ame ala deli halaki nasira alaka nkishama abe nasira wasra feita don kullahara wal majewli tamasira doye ode shishi ba abe jien bela jelen lamuno mais abe kolole se kafiruma ate torase islamuma kirako sallallahu alayhi wa sallam innaha lan taquma hatta taraw qablaha 10 ayatin فذكر الدخان والدجال والدابة كراكو جين تولي فيو فوق تمسرتين يغون فولو تغلى من يغونا او حديثا ينكونو اي شيشين فو اني دجالو انكما تمنوكا اني دانفن دوكو الدابة انكما بنابولوكا ان شاء الله تعالى تمسرن بوكو في رفع القرآن من الأرض إلى السماء وفرنا حديثا ينكونو نينكرنا مبامولا ميغا كلام
kurana mban kungolo kono mu ma dusukun kono dondola kurana gafe yere gafe abe korota kata sanfɛ amba bela jile nyina anta yetuguni bela jile me korota kata sanfɛ kira sallallahu alaihi wasallam ayo fanyana aka hadisa kenema kono kurana imbe korota asebene me fɛn fɛn kono abela jile me korota uye kira nyininga a ko mun bɛ adamadenw dusukun na ko n'u dara ka sunɔgɔ yan'u ka wuli o b'a sɔrɔ u ɲinɛna kɔ hali fatiha tɛ to dusukun kɔnɔ hali fatiha ala b'a bɛɛ lajɛlen layɛlɛ sanfɛ kuranɛ in o de la a bɛ fɔ ko kuranɛ bɔra ala yɔrɔ a bɛ segin ka taa ala ma a bɛ segin ka taa ala ma de kuma in kɔrɔ ye nin de minhu bada'a wa ilayhi ya'ud kuranɛ definition na u b'a fɔ ala kumakan don kumakan mun n'a y'a jigin jibirila kan o ka n'a di ala kɛrɛma sallallahu alaihi wasallam ala y'a kɛ kabako fɛn ye adamadenw tɛ se k'a ɲɔgɔnna dilan a bɔra ala yɔrɔ wa a bɛ segin ka taa ala minhu bada'a wa ilayhi ya'ud ya'ud in de o de ye diɲɛ wuli waati ye kuranɛ in a bɛ segin ka taa allahu subhanahu wa ta'ala ma a foyi tɛ to dugukolo sanfɛ Hudhayfa radiyallahu anhu قال كرako صلى الله عليه وسلم يدرس الإسلام كما يدرس وشي الثوب أقول إسلاميا أبنا كرو إنافو أدم أدنى فيني كرو جومنا حتى لا يدرى ما صيام ولا صلاة ولا نسك fok mana muna adamadenw tina seli dɔn u tɛ sun dɔn u tɛ hiji dɔn u mako tɛ seli la u mako tɛ hiji la u mako tɛ sunna wala yusra ala kitabillahi azza wa jal fi laylatin a ko su kelen ala bɛna kuranɛ in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ lajɛlen layɛlɛ sanfɛ fala yabqa fil ardi minhu aya ko aya kelen tɛ to dugukolo sanfɛ su kelen masa jabaru a bɛ kuranɛ in a kumakan in a b'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen bɛ yɛlɛ o bɛ kɛ waati la o b'a sɔrɔ mɔgɔ ɲuman tɛ dugukolo sanfɛ tuguni wa diɲɛ bɛ wuli k'o mɔgɔ ninnu de to dugukolo sanfɛ diɲɛ bɛ wuli k'o mɔgɔ ninnu de to dugukolo sanfɛ tamasira mun tugulen b'o la o de ye tulu'u shamsi min maghribiha dongo do an b'a ye tile bɛ bɔ kɔrɔn de fɛ mais jumadonna dɔ fɛ tile bɛ bɔ tilebin fɛ tile bɛ bɔ tilebin fɛ o ye diɲɛ wuli tamasira dɔ ye o ye diɲɛ wuli tamasira dɔ ye kumana mun na tile bɛ bɔ tilebin fɛ k'a sabu kɛ a bin yɔrɔ de ye yen ye mais a bɔ yɔrɔ tɛ yen ye mais kumana mun na Allah subhanahu wa ta'ala a b'a fɛ k'a yira n na k'a fɔ ko dɔ kuma sera an bɛ bali k'a ye tile bɛ bɔ tilebin fɛ kuranɛ ayaw y'o jira ani kira ka hadisaw Allah subhanahu wa ta'ala ko يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون سورة الأنعام الله سبحانه وتعالى يوم يأتي بعض آيات ربك مرمنا إتك ألك كبكو دوبنا tafsir tigiw bɛɛ lajɛlen bɛn n'a kan k'a fɔ kabako in ye mun ye o de ye tile ka bɔ tilebin fɛ ala ko n'o kɛra la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl ni mun kun ma limaniya ka kɔn ye o ka limaniya tɛ fɛn ɲa
كافو نبنا إسلامية واتي إسلامية تفنيا نبنا لمنيا واتي وتفنيا واتي لا ما كوني مغمون كوني إسلامي يكوني مؤمني يكودو كتوبي تنبغى وكوب سكاكي ما أراكو كل لمنيا ودي تسكا كورا كورا بمعنى مو كورا تسكا دو إسلامية كونو كافو نبنا إسلامية كمانا منا إيبا إنيبا لا كافو كلي بورا كلي بيفي iko sisa ngone bina tubi nebna islamia ala ko kote fenya ina fo kumana muna firaun awafrika to jila wati muna o yasoro ala musa ani haruna chi firauna ma faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha ayadara ako chogodi ana rabbukumul a'la nede awtige alay akele ngo fo wati muna ala ma fenka ala ya toy ala ba feka halaki nabillahi musa na kam mo ukishira sira mun fe firawna na kam mo halakira usira kele ne fe ko ji kele ne do o ko ji kele musa na kam mo ukishira firawna na kam mo halakira mana muna firawna ya donga fo ko gele yara sisan ngoni anyebe sayala ako chogodi joma hakile jige ayala kuna tigo be ande o kana jawla de amantu aya dafage ay kako bani sayla nyefendo be أي آمنت لا آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين أكو بني إسرائيل كو أكو ممنون ينغتادي أكو لون لمن يراني ألم ينفنا لمن يرانودي وني إسلامي فنادي ألا كما الآن سنبين كما فو ala ko nin kuma info wati tisanye idan ne kle bora kle bin fe ka fa islamiya wati islamiya wati ala ka me sawaba Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة محمد صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى ko ni kile bora kile bin fɛ k'a fɔ n bɛ silamɛya tuguni o kuma t'a la i n'a fɔ firawuna donna ji kɔnɔ a y'a dɔn k'a fɔ sisan a bɛna sa a k'ale limaniyara ala ko sisan de bɛ nin kuma in fɔ a ko amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana min almuslimin a ko limaniyara k'a fɔ mashite muni bato ka tiɲɛ bolo ma fɔ n'a kɛra ala ye ala mu bani israilakaw limaniyara n'a ye wa ne silamɛyara dɛ ala k'a ma al'an wa qad asayta qablu wa kunta min almufsidin a ko sisan de i bɛ limaniya kuma fɔ e dun kɛra ala sɔsɔbaga ye ka kɔrɔ i kɛra tiɲɛnikɛla ye فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية ala ko n b'i ni minɛ mɛ i farisogo in n bɛn'o kisi o bɛ bɔ o bɛ kɛ tamasire ye mɔgɔw ye minnu bɛna i kɔfɛ kuranɛ ye nin bɛɛ fɔ a ko falyawma nunajjika bibadanika n bɛ n'i kisi bi ni farisogo in ye i farisogo in bɛ bɔ ka taa kɛnɛma mɛ i ni kɔni o ye jahanama don daminɛ de bi san litakuna liman khalfaka aya i ka kɛ tamasire ye i ka kɛ wajulifɛn ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ na firawuna a su a ye waati jan kɛ mɔgɔw bɛ ka taa filɛ dɛ est ce que u m'a fɔ halisa k'a bɛ ye wa k'a bɛ halisa a tɛ tiɲɛ o ala ko k'ale bɛ a farisogo in kisi mɛ a ni kɔni o minɛna ka ban idan an ka tubu caya kira kɔni tile bɔra tile bin fɛ ka ban k'a fɔ silamɛyara tuguni o kuma t'a la dɛ wa an ka tubi fana yani an ka saya sakara ye an ɲɛna idan Allah subhanahu wa ta'ala ko يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا صلى الله عليه وسلم أقول لا تقوم الساعة حتى تطلع الشمس من مغربها أقول جيتولي فو كليك بو كليبين فإذا طلعت نكلب ورا كلبين فرآها الناس نمغو ياي آمنوا أجمعون وبلجل من لمنيا أكو واتلا فذاك حين لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أكو دي واتمو أدم دينكا لمنيا كافي بسلاميا كوري وتني نفع ككوني والما إكما بارن منك watina nafa ike tugunde baara ɲuman kɛ waati ye sisan dɛ mɛ ni tile bɔra tile bin fɛ baara ɲuman kɛ waati to ye dɛ ala ka baara ɲuman nɔgɔya ɲɛ tamasire min b'o kɔfɛ o de ye khuruju dabba danfɛn dɔ bɛ yen danfɛn ka bon kosɛbɛ o bɛna bɔ diɲɛ laban na danfɛn ye danfɛn belebeleba ye u k'a janya sittuna dhira'an zira'u bi ni ɲɔgɔnna 60 zira'u 60 a janya o de wa a ka bon fana si caman b'a fari la ko si caman b'a fari la Allah subhanahu wa ta'ala ko wa idha waqa'a al-qawlu alayhim أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون ni aya ngon Allah subhanahu wa ta'ala ya sawati ka fo dabai abena bo jiyan wati labana kumana muna ne alaka lahidu alai wati mun fo no wati sera akhrajna lahum dabba imbe bo tukallimuhum korof la bala
أبوك من يغيا والما بيت تمسرك لها أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون كافو أرما ديون كنت دغانيا ني ألاكا كبكو مفوني أو ني محمد دغانيا ناي نابوري نينا دومنا إن دالا كافوكو كما ينيتشين حديثنا مسلم كنا من حديث أبي هريرة رضي الله عنه كفالك ركو صلى الله عليه وسلم ثلاث كوكو سبب إذا خرجنا نولو بوركبا لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو ننم منكم لمنيا إكال لمنيات نفينيا يه وسبعين بولين كوفي أو كسبت في إيمانها خيرا والما إكال لمنيا كنا مبارن منكي طلوع الشمس من مغربها كما نمنا ني كليبورا كليبين في والدجال أني دجال والدابة أني دابة على كدام في مبادودو نو بورا كبا لمن يتفني وبولين كوفي والدابة دون باقو ينيغو سوسوالا يالا دابة كاليتي جمندو دوكو نبي الله صالح أكم مغو يوبان لمنياني نيغمي مويه كو نيغمي كاليتي دودو دوكو أي كوتي kaka bonoye kasabu ke kira ko shi chaman de bala nyome dun shi manja kata kasola o do ye fe jama fo lakin Allah a'lam daba yimbe chogomna akoni bena bo akabon kusobe adola adama de manteli ka dafenye wal madaba ye ko be tama naka bonaye o bena bo jeen labana ina fakira fa chogomna sallallahu alayhi wa sallam tamasiram boko fe khuruju narin azima tasma do bena bo tasma inga bon kosobe tasma fitna ka bon kosobe abuboram nakira ko yamani jamanai abubo dugum fan la ko adan koji ka be bode kono تحشر الناس أبي جيم مقبلة جلنجة واتي العالم دين ببتاني غصرو يركله ودي الشام جماني سيريني لبان فليرم لاني جرداني أو كجين لبان مقبلة جلنجة غصرو ينده واتي لماليكو تالا أفريكو تالا أزيكو نو ببتاني غصرو يرني كلن لا وتسمعي ناكم ورجيه فاندولا abe adama den fara nyonga de bebeti nyogo soro yende o nyogo fara nyonga yi o ejie tai la harata fana obo kofe adama den be labayende o de la kira ko nabilla isa be jigi yoromna o fana bo yor kele la shami abe jigi manara munka abe jigi misri mun kono kira misri yira mawla kono me nyogo kono de jelabana adama dembela jele meta nyosoro shami jamalaka ala be tasma do de mena tasma indi bambela jelenge fokata yorola wadla kira fa sahabawi o ko adama de nyabe laban ni yoro de la wa nabila isa be jigi yoro muna albabu saghir o yoro kelende idan konu no me nyon kono de ala kira ko sallallahu alayhi wa sallam وآخر ذلك أكنت مسري اللبا تخرج وآخر ذلك نار تخرج من اليمن تسمى مناكم ببو يمن جمالك نودي عدن دوي تطرد الناس أبي أدم دونك إلى محشرهم وكان فرنيون يرمنا وجيب ولك أدم دون ويرين الله نوي شام دو كله adamadiya be laban yende wajje be wuli yende nabilla isa be jige yende dajjali be faga yende daba be boyende wa tasma de be ka laban tasma imba adamadon be la jere fara nyonka be ta nyon sore o ko fe jibe wuli kulu toy me kira ko la taqumu sa'atu illa ala shirar al khalq jete wuli kasro mo nyumam be tuguni wasro mo nyumam be sara kira ko Allah subhanahu wa ta'ala abe finye sumalen do ci
fesumale mana do mu'minu mun kono abe boni ni me kafiru do betoye jiebe wulu kullo toy am Allah subhanahu wa ta'ala dali o kana kan klela o ni jewli tamaserewi ninga mun de jira kan ngal limaniya ka kura kura ya ngal limaniya kura kura ni alaye o anye kalo flage jewli tamaserewi la folo amado la harako la folo amase kaburu ma folo kaburu kofe ne kaburu chira nambora amase folo pese le kamina mere bla mena mena pese kuma mako ka folo gafa udiwati sorna doni siratu tigeli ni mebe kofe yala mun fora o manga sira folo wa o kan ga sira ne me mun me kofe o ga juga tebe ne bela jelenka niya tamasira udi ayre mana folo de odlala ko fa idha jaat as-sakha ako juga do kofe yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi ibe boli banye ibe boli fanye ibalma ibe boli ka mo bela jelenya likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni mo be kodo bi dala mum bi sogola ambe ala deli ala ko do no yanye ma abe no ya ni bara nyuma kelu ye bara nyuma mun be ke jien kono ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ألا كان بدوكنته